Balma Sherifla TV lajɛbaaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnya la aw minnu sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na an danbe kɛnɛ kɔnɔna na bi ala sɔnna ma an bɛ hayi sisan Hadijatul Kubra ale kalanso kɔnɔna na Ajama Ture a n'a ka kalanɲɔgɔn tɔw maa minnu bisimilalen bɛ an bolo bi o ye an balimamuso fila ye minnu ni mɔgɔ dogolen tɛ danbe kɛnɛ kɔnɔna na fɔlɔ min filɛ nin numayan fan na o ye an balimamuso ani an ka malimatu gogo caman ye hakilila aw bɛɛ lajɛlen ye a ye don tɛmɛnenw na ayiwa an danbe kɛnɛ kɔnɔ awa nkiniyan fan na an yɛrɛ ɲɛ bɛ maa min na o de ye an balimamuso n'o ye Kunba Tangara ye ale fana tɛ maa dogolen ye ayiwa jamana in kɔnɔna na a bɛ ayiwa émission kɛ radio sow la kɛrɛnkɛrɛnnenya radio Tijaniya la maa minnu fana ayiwa a bɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ hadamadenya o kalali la ani furu dilali la ani maanifinya yɛrɛ o bɛ se ka ɲɛ cogoya min na olu baara kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na an n'u bɛna jɛ ka musalaha min kan bi o de ye furu ye fɔlɔ furu tun bɛ kɛ fɔ cogoya min na a filanan ani bi tile furusa cayalen don yalima sababu jumɛnw bɛ ka na ni furusa ye u ka se ka walawalani kɛ nka yan'o ni cɛ an bɛ foli suma an b'a fɔ ayiwa salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ danbe émission lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka Sirifila TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ Kɛtul Kubra kalanyɔrɔ nɔrɔma in an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di olu ma an b'a fɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An b'a fɔ wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ fɔlɔ an balimamuso la n'o ye Gogo Cham ye an bɛ fɛ k'i ɲininka min na bi yalima fɔlɔ furu a kun bɛ don cogo di i ka se ka dɔ fɔ an ye a kan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أيوة بل ما كجلو ambi tangayni ala feka bo shetana torola kazini Allah subhanahu wa ta'ala to barkamay alhamdulillah rabbil alamin anna nyogon soro ika émission kena ka bi mi an dambe kene dambe bisigi dambe mayoro dila dambe kuma fana bi fo dambe tugudi ambi ala tanu ka barkada ika kuma kashi furu koma an ka bi furu an fɛ yan jamana kɔnɔ bi an tɛna taa yɔrɔ jan an ka kuranɛ to yen an ka hadisa to yen an ka na an yɛrɛw ka laadaw kɔnɔna na bi an yɛrɛ ka adamadenya taabolo la an ka an ka maa taabolo ta bi k'a lajɛ an ka furu bi cogoya min na furu don cogo bi jalo i yɛrɛ b'a dɔn a si man ɲi caman de bɛ yen furu don cogo man ɲi. Parce que furu donjugo an fɛ furu sopassement kan ka dilan de i n'a fɔ an ka kiraba b'a fɔ cogo min na sallallahu alaihi wasallam taasira minnu bɛ furu la donjugo minnu bɛ furu la an ka jateminɛ fɔlɔ la an ka jateminɛ an yɛrɛw fɛ yan kɔrɔlen furu bɛ don donjugo minnu na ne bɛna karisa dɔn ni misiri dilan ta ɲɔgɔn ye nin an bɛ sali ɲɔgɔn fɛ misiri la denkɛ selen don muso furu ye ayiwa n bɛna lajɛ a muso min bɛ yen sigida la n bɛna ɲininkali kɛ an bɛ fɛ ka muso in denmuso bɛ karisa ka so wa ayiwa denmuso b'a ka so denmuso b'a ka so o caman de don u bɛ yen ayiwa nka ne kɔni b'a muso dɔ dɔn o ye karisa ye o kɔni ye mɔgɔ sabalilenba ye mɔgɔ ka kibaruya kalama kosɛbɛ donc n bɛ fɛ k'o den ɲini k'o di n denkɛ ma furu kun bɛ don ten mais bi anw ka furu sopassement man ɲɛ. Furu bɛɛ kɛra yaala ye a ka cɛni a ka denni furu bɛɛ kɛra o ye furu tataw kɛra o ye donc furu bɛ se ka kɛ furu ɲɛnama ye cogo di donc o de nana ni kɔlɔlɔ caman ye an ka furu kɔnɔ bi ni furu yɛrɛ ma sabati tuguni ni furu yɛrɛ ma se ka to a danbe kɔnɔ tuguni ni furu ma se ka to a hakili sabati la faamuya ka sɔrɔ a la a ka kɛ cogo duman na furu ka ja
aka fo karisa ka furu nin kɛra furu ye dɛ furu in jara koyi furu in kɛra furu sabatilenba de hali n'i y'a kɛ cogo lajɛ n ko fɔlɔ la an ka adamadenya kɔnɔna na mɔgɔw bɛ jateminɛ hali kɔɲɔ don dumuni min bɛ tobi ka di mɔgɔw ma mɔgɔw bɛ jateminɛ o fɛ furu woro min bɛna ka na tila ka di mɔgɔw ma mɔgɔw bɛ jateminɛ o fɛ ko ni furu min ka di misaliya de don dɛ mais an ka mɔgɔbaw tun b'a fɔ fɔlɔ ko ni furu min bɛ ja k'i b'a dɔn hali woro min bɛ tila ka di mɔgɔw ma k'i b'a sɔrɔ furu woro in ka timi kosɛbɛ furu woro ka di k'ale furu woro tɔw tɛ kelen kɔɲɔ don dumuni fana min bɛ tobi an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ jateminɛ o fɛ fɔlɔ la fana k'a fɔ ko ko kɔɲɔ in dumuni e ma y'a jara cogo min na ko an kɔni y'a taamasiyɛn damadɔ sɔrɔ furu in kɔnɔna na nin furu in bɛ ja y'a ye donc furu kɔnɔna na jateminɛw caman tun b'a la an ka maakɔrɔbaw fɛ an ka maa taabolo la k'a sɔrɔ kuranɛ tɛ hadisa tɛ. danfara jumɛn bɛ fɔlɔ furu ani sisan furu ni ɲɔgɔn cɛ yalima danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ furu kɛcogoya ni sisan ta ni ye ɲininkali in fa. hakili la Kiyatulu Kubara yɛrɛ bɛ ka baara min kɛ émission danbe in kɔnɔna la Jalo nin ye koba de ye ka da ka furu tiɲɛlen don an fɛ. Ayiwa ni kalanyɔrɔ in ye ni de da ka ko fo furu ka ɲɛ furu don cogo ka ɲɛ ka t'i sɔgɔ Sirifila TV la ka to ka jɛmukanw sigi kalan bulon in kɔnɔ yaasa cogo min na ka an ni an hakiliw yira ɲɔgɔn na furu ka kɛ furu sabatilen ne hakili la o foli o kan ka di olu ma fɔlɔ an bɛ Kiyatulu Kubara jama bɛɛ lajɛlen fo a jama n'a ka jama. Jalo wasa k'i ka ɲininkali jaabi fɔlɔ furu ani san ta danfara belebeleba de bɛ u cɛ. Ka da ka malimatu gogo caman bɔra ka bɔ fɔ cogo min na fɔlɔ furu bɛ ɲini den bɛ ɲini ka bila kunda ba sigi cogo ma ba ka sabali ma ba ka muɲu ma du yɛrɛ sigi cogo bɛ cogo min na furu bɛ ɲini yali karisalakaw ye maa furu ɲɔgɔn ye wa maa furu ɲɔgɔn tɛ ya furu bɛ kɛ ten o cogo la furu kun bɛ don fɔlɔ dɔnbagaya kunda kabila kunda terisira kunda c'est-à-dire furu kun tɛna ka cun tentɔ i b'a fɔ dunanko an ye ɲɔgɔn ta bɔlɔn kɔnɔ dɔrɔn ka furu kɛ furu kun to yen fɔlɔ la diɲɛ laban in de la furu nana kɛ an ye ɲɔgɔn tɔmɔ bɔlɔn na ka na ni ɲɔgɔn ye so ka furu kɛ ten mais mun yɛrɛ ye sisan ta problème ye Jalo yanni furu ka don kanu de bɛ don lamɛnbagaw ka hakɛ to dɛ mais ni bolo ma sin yɔrɔ la fura ale t'i sɔrɔ kanu jugu de bɛ don fɔlɔ ka kuntagala janya fo ka dɔn k'a kuntagala janyana donc o yɛrɛ la furu diya bɛ ban ka sɔrɔ furu ma kɛ a bɛ taa sɔrɔ denni ni cɛni ye ɲɔgɔn dɔn fo k'a dama tɛmɛ denni yɛrɛ bɛna waraka waraka cɛninw ka so cɛni yɛrɛ bɛ taa galaba galaba denninw ka so u bɛ don ɲɔgɔn ka so ka bɔ i b'a fɔ u ye ɲɔgɔn ka so kɔnɔ denw de ye donc o Jalo o yɔrɔ yɛrɛ la furu barika a bɛ ban kabiri furu ma don fɔlɔ o ye sisan furu problème ye mun wɛrɛ fana y'a problème ye Jalo kabiri cɛni b'a fɔ e ye bi k'a b'e fɛ sinikɛnɛ kalo bɛ sa yɔrɔ min na a b'a sɔrɔ e y'i yɛrɛ labila cɛni ye furu bɛ kɛ kun min kama ni cɛni y'o sɔrɔ ka sɔrɔ furu ma don Jalo furu tɛ kɛ bilen donc o de danfara yɛrɛ belebele o bɛ kunu furu ni bi ta cɛ sabula fɔlɔ furu bi don cɛ yɛrɛ ni muso tɛ ɲɔgɔn dɔn a dɔw la fo kɔɲɔso peut-être nka bi dun an bɛ ɲɔgɔn de ta bɔlɔn kɔnɔ ka kanu duman don furu yɛrɛ sariya n'a lahala ye fɛn fɛn ye an bɛ tulo bɛɛ la pewu furu bɛ sɔrɔ ka don Jalo furu ɲɛ ka gon o la dɛ o de danfara belebele n'an ko dakurunya surunya la an ka danfara fɔ ni yɛrɛ de ye danfara belebele ni danfara kolomayɔrɔ ye min bɛ kunu furu ni bi furu cɛ ala k'an bɛɛ sa yɔrɔ ma. An bɛ segin ka na gogo caman bɛ fɛ k'a dɔn mun de ye furu dɔgɔya bi mɔgɔw bolo fɔlɔ furu tun ye fɛnba ye mɔgɔw bolo mais bi furu tɛ mɔgɔw bolo bala mun de ye o sababu ye. min y'a kɛ furu ti bala adamadenw bolo bi ka d'a kan furu kun bɛ minɛ min kɔnɔ dɛ furu bɔra o minɛ de kɔnɔ bonya minnu kun bɛ furu kɔnɔ ani taabolo minnu kun bɛ furu kɔnɔ ani maloya minnu kun bɛ furu kɔnɔ furu bɛ dilan maloya de kan silamɛya jɔsen ye maloya de ye limaniya jɔsen ye maloya a tonfɛn ye maloya de ye bon maloya de banna pewu i k'a dɔn maloya banni o de nana ni furu yɛrɛ bɔli ye a tabiya kɔrɔlen min n'a kun b'o la o de nana n'a bɔli ye mais il faut que Jalo an ka segin ka taa kɔ dɔɔni minnu yɔrɔ f'i ye o ye fɛn min ye i n'a fɔ misaliya la alhamdulilahi rabil alamin Kiyatulu Kubara kɔnɔ yan n bɛna fɛn min fɔ o misaliya sigilen don yan parce que olu fɛ ni furu bɛ kɛ fɛnkɛ formation de bɛ kɛ furu la i y'a faamuya ni an ma segin o ma an b'a dɔn an ka furu ninnu
wallahi a t'a danbe kɔrɔlen sɔrɔ tuguni ka d'a kan fo formation de ka kɛ furu la furu bɛna kɛ cogoya min na anw ye furu bɛɛ kɛ kulon ye k'a bɛɛ kɛ ɲɛnajɛ ye k'a bɛɛ kɛ tɛgɛrɛ kulonkɛ ye hali fɔlɔ la ni furu bɛna kɛ kɔɲɔmuso bɛna taa kɔɲɔ bɛna don su in na denbaw de bɛna fara wele ka fara ɲɔgɔn kan u bɛna sigi bɛɛ bɛna kɛ i ta fɔ den ye ka den bilasira ka kuma caman fɔ a ye ka hakilisigi kumaw fɔ a ye mais bi anw denw i bɛ taa sɔrɔ i kan k'o min yɛrɛ fɔ den ye den yɛrɛ fɛ ko ale bɛ min dɔn k'e t'o dɔn denw yɛrɛ kalan bɛ min na olu formé don min na bi anw yɛrɛ minnu ye baw ye an t'a dɔn donc o tuma na ni furu kɛra k'a kɛ ni dungɔ ni taabolo wɛrɛw ye minnu ye ko an tɛna k'an yɛrɛ ye an tɛna kɛ nasaraw ye parce que an ka mɔgɔw n'i y'a lajɛ sisan an ka furukɛlaw e ka jateminɛ bani telew bɛ yen foyi t'a la ni tubabuw ka mariage ni fɛnw tɛ bon anw ka denw bɛ taa sigi k'o mariage ni fɛnw de la donc u b'a fɔ o minnu bɛ taabolo minnu b'u olu bolo n'o bɛ kɛ ka kɛ olu ka mariage kɔɲɔ ninnu na donc olu bɛ fɛ u ka kɔɲɔw ka kɛ ten k'a sɔrɔ an dun tɛ kelen ye an ka danbew tɛ kelen ye an ka taabolow tɛ kelen ye an ka culture tɛ kelen ye donc anw bɛ se k'a fɔ cogo di ne y'o de fɔ n ko ɲuman minnu bɛ u ka taabolo la an bɛ se k'o ta mais u ka taabolo bɛɛ tɛ taabolo ɲuman ye parce que an tɛ diinɛ kelen kan i y'a faamuya donc o de la an ka furu a ka ɲɛ weleda de don fo formation ka kɛ furu de la muso ka kalan furu la cɛ fana ka kalan furu kɛ cogoya la mais o bɛna kalan cogo di f'a ka sɔrɔ cɛ ni muso fana tɛ ɲɔgɔn dɔn sababu de nana ka furu di u ma o de la rasul sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ ko an ka siran bi ɲumanni ɲɛ min falennen don banakɔtaa kɛyɔrɔ la donc ni choisili ma k'a la ɲɛɲini ma k'a la fo k'a fɔ ten an ye ɲɔgɔn ɲɛ ten ka ja ɲɔgɔn ɲɛ ten karisa den ni cɛ ka ɲi rasulu kuma min b'a ka sallallahu alaihi wasallam a ko muso bɛ furu bonya 4 de kama a bɛ furu a ka diinɛ de kama diinɛtigi de ye qualité fɔlɔ ye o kɔfɛ a bɛ furu a ka cɛnya kama o kɔfɛ a bɛ furu a danbe kama o kɔfɛ a bɛ furu wari kama nafolo ni nafolotigi don a ko nka jumɛn y'a bɛɛ lajɛlen la sɔn hɛrɛma ye ko diinɛtigi de y'a bɛɛ lajɛlen la sɔn hɛrɛma ye o de ye qualité numéro premier n'i y'o mu diinɛtigi muso sɔrɔ dɔrɔn i lafiyara i y'a faamuya mais bi an ka jateminɛ hali an ka mariage la an ka jateminɛ hali muso min bɔ mariage la n'a b'a kun datugu u fɛ anw fɛ k'o ye gawa de o tɛ fɛn dɔn donc k'a sɔrɔ o de ye diinɛtigi ye taabolo diinɛtigi danbe bɛ sɔrɔ o kɔnɔna na kira ye tɔ 3 fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ taa sɔrɔ o kɔnɔna na parce que diinɛtigi a bɛ kɛ k'a danbe de lajɛ a bɛ kɛ k'a bɔkolo de lajɛ a bɛ kɛ k'a taabolo de lajɛ donc a bɛɛ lajɛlen bɛ dafa o tigi la ala k'an bɛɛ sababu ma. An bɛ segin ka na i ma. Inshallah. Malimatu da sera kuma dɔ ma k'a fɔ ko formation kana ka kɛ ayiwa kandidatul kubra mɔgɔw olu ka kɔɲɔ bɛ kɛ u bɛ formation kɛ e yɛrɛ fɛ denbaw kana ka formation jumɛn kɛ denw kunna min b'a to furu bɛ sabati o ye formation nasuguya jumɛn. Jalo yanni k'i ka ɲininkali jaabi n bɛ segin kɔfɛ dɔɔni ni Malimatu gogo cam ye sabula a bɔra k'a fɔ k'an bɛ k'an ta nanzaraw ka taabolow fɛ k'an ka furu kɛ o kɛcogow ye k'an ka furu caman jɛngɛ sababu bɛ b'o la kuma o ye lakika i kelen t'a jɛ sabu n'i y'a jateminɛ Usaz Jalo kabiri an mamusow n'an tulomasamaw tile la a bɛ fɔ de ko bɛɛ ka alamisa kelen juru bɛ Ala la an yɛrɛ ɲinana alamisa kɔ furu kɔnɔ pewu alamisa sen bɔra furu la n'a ma kɛ kabila kelen kelen ye bɛɛ talen b'i bana dimanche in na bon ne dun hakili la alamisa in kuma kɔrɔ de don wa n'i ma fili tiɲɛ kɔrɔ fana de don ka da ka furu don cogo cogoyaw bɛɛ yɛlɛmara donc jagoya furu taabolo bɛ yɛlɛma furu tɛ kɛ furu si ma ye an bɛɛ talen don an bala dimanche in na fɔlɔ yɛrɛ n'a sɔrɔ muso ma deli ka furu kɛ n'a delila ka furu kɛ ou bien n'a cɛ bɔra a bolo furu filanan in de bɛ kɛ dimanche fɛ mais bi an ka furu fɔlɔw an bɛ ka taa an bala dimanche la ka alamisa yɛrɛ k'an ba la pewu n'i ye alamisa yɛrɛ fɔ dɔw ye fo kɛlɛ bɛ bɔ a la donc o yɛrɛ y'a damana problème ye fɔlɔ parce que an ye laada kɔrɔw bila n'an ma segin laada kɔrɔw ma bilayi an ka furu tɛ kɛ furu ye Jalo o ye ka segin kɔ dɔɔni ni Malimatu gogo cam ye i bɔra ka ɲininkali min fana kɛ formation ko la formation tɛ tile kelen ko ye o n y'o de fɔ formation ye bada de kabiri den sin bɛ kuru kabiri a bɛ san 12 sɔrɔ waati min na formation waati ye o de den bɛ ladamu dɔɔni i b'a la former dɔɔni cɛlasigi kumaw la musomani bon sisan dun musomaniw yɛrɛ n'u baw tɛ baro kɛ o Facebook nana an n'an denw fara WhatsApp y'an n'an denw fara
Viber y'an denw fara communication tɛ yen bilen bon ni den tɛ communiquer e b'a bila sira cogo jumɛn na f'aw ka kuma de n'aw tɛ kuma e bɛ se ka taabolo yira a la cogo di bon kuma de tɛ denw ni mansaw cɛ bilen donc formation tɛ yen formation ka gɛlɛn sabu mariage dɔgɔdalen kɔrɔ kɔ n'aw ko formation bɛna kɛ o tile 3 o dɔgɔkun kelen de kɔnɔ i bɛ dɔ de kɛ o n'o tɛ se k'a bɛɛ kɛ o donc formation in kan ka na depuis a daminɛ de la kabiri den bɛ commencer k'a kini n'a numan bɔ ɲɔgɔn na a y'a to fɔlɔ aw ni denw yɛrɛ ka ɲɔgɔn dɔn den yɛrɛ k'a dɔn ne ba ye mɔgɔ sugu jɔn ye ni den yɛrɛ ye e dɔn e ye fɛn façon min ye tin bɛna e ni den cɛ ni tin nana e ni den cɛ e ka fɔta o bɛ don den tulo kɔnɔ a bɛ sabati dusukun na mais den yɛrɛ tɛ e fɛla dɔn den t'a dɔn e ye min ye donc ni den lamɔna ten ka taa furu ten a bɛ cɛlasigi ten na ma de kɛ o donc a ti bɛɛ sa a ba ma cogoya si la donc formation bɛ daminɛ dɔɔni dɔɔni so kɔnɔ i bɛ den la kalan i bɛ furu taabolo ɲɛfɔ i bɛ kumaw ɲɛfɔ i kan ka furu muɲu cogo di i kan ka furu sabali cogo di i kan ka i buranw minɛ cogo di i kan ka cɛ yɛrɛ minɛ cogo di fo ka se hali si dilan labɛnni ma jalo ɲɛ b'a la an ka bi den caman bɛ furu dɔw cɛ n'u bɛ kɛlɛ ko dilan tɛ se ka labɛn o denw b'an bolo bi u furulen don mais u tɛ se ka hali dilan labɛn ka ɲɛ donc ni dilan tɛ labɛn ka ɲɛ sokɔnɔna tɛ arranger désordre bɛ fan bɛɛ fɛ kɛlɛmisɛnnin bɛ na ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ o donc formation ye kabiri den denmisɛnnin i yɛrɛ bɛ to k'a ni dege i ka so la dilanni na k'a dege dilan na dilanni na donc n'a n'o hakilina kɔrɔbayara n'a furula jalo a yɛrɛ bɛ se ka kɛ furumuso ɲuman ye a yɛrɛ bɛ se ka a yɛrɛ ladilan a bɛ se ka cɛ ladilan a bɛ se ka so ladilan donc Kiyatulu Kubara bɛ baara min kɛ baara ɲumanba sabula n'u denw ka mariage dɔgɔdara muso muso bɛ kalanbulon in kɔnɔ ni denw ka furu dɔgɔdara u bɛ malimatu jolenw de wele b'a fɔ gogo cam n'a ɲɔgɔnnaw malimatu mariambaw malimatu alisata dabitaw u b'u wele ka na u bɛna kalan kɛ ka tila kira kisi ni nɛɛma ba ye furu kun bɛ kɛ o ka waati la kɛcogo minnu na u bɛ don olu misaliw n'o kumakan sanumanw na k'o fɔ k'o kɛ kasɛti ye k'o bila kɔɲɔmuso kun a n'a ka taa ne ɲɛna o ye bilasiraliw la sɔn kayirama ye o donc nin de y'a la formation ma yɔrɔw ye ani dɔw ti diinɛ kelen na mais abada olu ka mariage mana dɔgɔda n'u ka furu dɔgɔdara furu ti siri habada u ka furu siri yɔrɔ la ni kalo 3 ma kɛ formation na cɛ ni muso bɛɛ kun ka attester papier de bɛ d'u ma min b'a yira k'a fɔ kalo 3 formation in kɔɲɔcɛ ni kɔɲɔmuso u y'a bɛɛ kɛ k'a bɛɛ durusi o tuma ni seereya kɛra ka tuma min na furu bɛ sɔrɔ ka kɛ u ka furu siri yɔrɔw la donc o b'a yira k'a fɔ danfara belebele bɛ an n'olu cɛ bon anw dun ta filɛ nin n bɛ se k'a fɔ furu la sɔn kayirama don ka da ka mahamadu diinɛ ta don kisi ni nɛɛma ba ye ayiwa n'i dun y'o jateminɛ n'i taara hali an ka silamɛ furusiri yɔrɔw la misiri kɔnɔ i bɛ mun de mɛn furu nafolo sara la wa bilasiralikan tɛ fɔ ka fɔ cɛ ɲɛna karamɔgɔw ka hakɛ to dɛ mais vraiment furu tiɲɛlen don bi Mali kɔnɔ an k'a lajɛ a bɛ ladilan dilan cogo min na a ka se ka dilan ten karamɔgɔw bɛ ɲininkali jumɛn kɛ seere bɛ min furu nafolo bɛɛ saralen don wa muso tɛ furu wɛrɛ la wa kuma bannen y'o ye furu bɛ siri bɛɛ bɛ wuli ka t'i ka sira fɛ donc ne ɲɛna o tɛ kira ka kumakan sanumanw ka fɔ misiri kɔnɔ ladilikanw ka lase cɛ ma ladilikanw ka lase muso ma bɛɛ ka faamuyali jɔn jɔn sɔrɔ kangari gɛlɛn ka gosi a ka fɔ k'a fɔ furu tɛ dulokiba ye n'a donna ni n sɛgɛnna n b'a bɔ n b'a dulon mais anw ta de kɔni kɛlen bɛ ten ye ten a bɛ kɛ mairie la ten a bɛ kɛ misiri la ten a bɛ kɛ so ten muso yɛrɛ bɛ taa ten su tɛ ko dugu tɛ jɛ furu yɛrɛ bɛ bɔ ten a ma nɔgɔn dɛ Jalo ala k'an bɛ saba ma. an bɛ segin ka na i ma kuma ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na a da sera yɔrɔ min ma o yɔrɔ in i bɛ se ka kuma kan sabula i ye malimatu ye wajibi kɛla ye n'o ye misiri kɔnɔna na a ye kuma min fɔ tiɲɛ don an bɛ taa misiri kɔnɔ furu bɛ siri cogoya min na an b'a dɔn alimami bɛ ɲininkali kɛ yalima furu nafolo dira wa seerew bɛ min a banna fatiya minɛ na e yɛrɛ fɛ mun de kana ka fara a daminɛna misiri dɔw la sisan misiri dɔw bɛ yen ne yɛrɛ bɛ sigida min na bi misiri 3 ɲɔgɔnna dɔn u tɛ furu siri abada en tant que kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ tɔ ma da ɲɔgɔn kan ka na kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso de bɛna ka na sigi misiri kɔnɔ i y'a faamuya ka sigi u ka furu ala kira ye min fɔ furu la ala yɛrɛ ye furu kɛ kun min ye furu ye relation min ye cɛ ni muso cɛ k'a bɛɛ lajɛlen f'u ye k'a ban n b'o kalama min misiri 3 ɲɔgɔnna dɔn n ka sigida la olu bɛ kɛ k'a kɛ bon wele min filɛ nin ye Kunba ye min fɔ sisan normalement bɛɛ de kan ka taa nin taasira fɛ bon e k'a jateminɛ n'a fɔra yɛrɛ an ka fɔlɔ an y'olu kalanbaa da fɔlɔ depuis denba an b'a ko denba ɲɛnajɛ bon anw ka denba ɲɛnajɛ
muso kɔɲɔmuso de bɛna sigi denba ɲɛnajɛ in na ka kuranɛ kalan fɔlɔ ka dalayilu kalan fɔlɔ ka dugawu k'a ye o kɔfɛ ka sɔrɔ ka muso yɛrɛ waaju k'a minɛ a tenji ma ka dugawu k'a ye ka sɔrɔ ka tila k'a waaju fana k'a fɔ a ye wa i taatɔ la filɛ nin ye n'i ye furu in labato ka ɲɛ i y'an kunna wolo i y'an sutura n'i y'a tiɲɛ i yɛrɛ ma n'i taara i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye cogo dɔ la ka taa sigi sigida dɔw la o tuma na i y'an bɛɛ lajɛlen malo i y'an fa denbaw ka kuma y'o ye a bɛ fɔ den ye furusiri yɔrɔw la sisan misiri dɔw bɛ yen olu fana bɛ ladilikan gɛlɛnbaw fɔ furu kɔnɔ ka kuma ni cɛ ye k'a fɔ cɛ ye e de ye sanfɛmɔgɔ ye ala ko ten de a ko ar-rijalu qawwamuna ala nisa cɛw de ye setigi ye musow kan parce que pouvoir bɛɛ lajɛlen bɛ cɛ de bolo donc kuma dɔ bɛ yen an ka laada kɔnɔna na u b'a fɔ ne tɛ sɔn a ma ko ala ka muso sɔn sabali la ko ala ka cɛ sɔn garisigɛ ɲuman na ne ma sɔn o ma jalo cogo di a bɛ fɔ de ko ala de ka maralikɛla sɔn sabali la cɛ de bɛ mara furu bɛ cɛ de bolo i y'a faamuya e k'a ye sariya kɔnɔna na est ce que muso de bɛ furu sa muso tɛ furu sa o n ko cɛ de bɛ furu sa ni muso ko k'a bɛ furu sa cogo cogo ni cɛ ma jɛna i yɛrɛ b'a ye a bɛ bu ka se degré min na bɛɛ lajɛlen b'o kalama an ka jamana in kɔnɔ donc a bɛ fɔ cɛ de ye ala ka sabali danni ma ala ka garisigɛ ɲuman danni ma ala k'i kɛ hakilima ye donc ni cɛ kɛra hakilima ye dɔrɔn ko bɛɛ bɛ dilan furu bɛ ɲɛ a bɛ ja furu bɛ sabati parce que kuma minnu fɔra ladilikan minnu fɔra ni cɛ yɛrɛ tora k'olu miiri olu la denni yɛrɛ hakili b'o la k'a fɔ ko ladilikan furu donna minnu ka misiri la minnu fɔr'u ye ko ladilikanw n'u tora ka n'u hakili walima n'u tora ka kasɛti bila a la u tora k'o ladilikanw lamɛn ni ala sɔnna ma ka bɛn ni ala ka laɲini furu bɛ sabati. an bɛ segin ka na i ma inshallah an ɲɛ b'a la bi ni furu donna dimanche tɛnɛ tarata araba alamisa kɔɲɔmuso mana bɔ dimanche i bɛ taa sɔrɔ o lundi prochain min bolo dalen don o ye furusa ye mun y'a to furu ɲɔgɔnmaw furu tɛ se ka mɛn furu bɛ don a tɛ waati jan bɔ dɔrɔn u nɛgɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn na u bɛ min ɲini o ye furusa ye sababu jumɛn de b'o la ten. halisa an bɛ segin an kɔ dɔɔni ka d'a kan bi yɛrɛ diɲɛlatigɛ problème fɔlɔfɔlɔ ye anw de ye musow anw musow de y'a bɛɛ ferege jalo ni den ka furu dɔgɔdara muso ka hamina fɔlɔ ye jumɛn ye n den ka kɔɲɔ denba ɲɛnajɛ bɛ na kɛ kɛcogo jumɛn na bazin riche bɛ kɛ uniforme ye sumuba bɛ sigi depuis a daminɛ e yɛrɛ tɛ miiri fɔlɔ n bɛ na fɛɛrɛ jumɛn kɛ ka n den ka furu base dilan n den ka furu jujɔn k'a dilan furu ka sabati o hami tɛ anw bi musow la o hami tɛ bi denbaw la anw hami de ye an bɛna sumu sugu jumɛn kɛ an bɛna jeli sugu jumɛn wele bazin riche bɛ taa kɛ uniforme ye an b'an golow fara ka taa jurujuguw ta ka ɲɔgɔn tɔɲɔ ka doni da ɲɔgɔn kun doni min se tɛ ɲɔgɔn ye jalo barika yɛrɛ banna depuis o yɔrɔ la ka da ka ye maa tɔɲɔ de ka ko dɔ kɛ ye maa de tɔɲɔ k'i ni dungɔ labɛn donc jalo o y'an ka furu yɛrɛ tiɲɛyɔrɔ base dɔ ye parce que hadamadenw ni ma sewa ka ko ko kɛ barika tɛ o ko la e maaw tɔɲɔ ka doni daw k'u tɛ se doni min kɔrɔ u k'i dɛmɛ k'i den ka kungo kɛ e ɲɛna k'i hakilina ye min a bɛ k'o ye ya o ye problème dɔ ye fo an musolakaw an ka segin an kɔfɛ an balakaw kun bɛ anw bɛ furu waati min na wallahi o yɛrɛ ma jan ne furu waati o ma jan fɔlɔ parce que anw furu ni sisan cɛ san 28 yarɔ o ma janya fɔlɔ mais o waati la anw ka denba ɲɛnajɛ kun bɛ kɛ cogo di ka ji kɛ bɛn wari kɔnɔ ka filen bila ka dunu bɛ fɔ ko dabɔ senna fɔli mais bi ni anw ma dakabana sumu sigi ka uniforme tigɛ fɔli yɛrɛ o tɛ kɛ donc o ye problème ye n'o tɛ kɛtulu kubara b'a kɛ cogo min na o ye kɛcogo la ɲuman de ye ka kalan sigi donc an bɛna segin ka question ma sisan ni o de ye furusa ye jalo ni furu ma don ni danaya ye ne dalen tɛ e dalen tɛ ne la mais ne tuguna e kɔ nata dɔ la e fana ye ne ka ɲɛbɔ ne fɛ nata dɔ la e jagoya ni furu donna dimanche min bɛ don k'an bɛ ɲɔgɔn wele tribunal la dɛ parce que sisan furu yɛrɛ donnen don mun kan fɛn n'an k'o ma ko matériel nafolo fɛn bɛɛ ko fɛn maa si tɛ fantan fɛ maa si tɛ danbetigi fɛ maa si tɛ silamɛ fɛ bɛɛ bɛ milliardaire de fɛ ɔ jalo n'i y'i ba i danbe la ka tugu wari kɔ a wari mana baara min den kan i tɛ n'o fana ye wa donc o de ye an ka furu yɛrɛ problème ye o ye problème belebeleba ye min b'a to furu bɛ don ni a bɛ sa mun wɛrɛ bɛ furu san bɛ segin ka layidu tiɲɛ layidu min bɛ ta furu don waati layidu tɛ lasabati tuma dɔw la dɔw bɛ muso furu u b'a fɔ i tɛ taa duba la e bɛ kumakan duman fɔ muso ye ni kɔɲɔso bɔra i b'a cɛ i bɛ taa fili duba la donc muso ni tɛ sɔn cogo si la o bɛ kɛ furu sali problème dɔ ye
mu wɛrɛ fana bɛ ka sali problème dɔ ye Jalo i ye mɔgɔw den furu a bɛ école la i ko denni bɛ école continuer furu mana don a bɛ sen da kalanko kan ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ a b'a da o kan ni fɛɛrɛ donc o fana mana kɛ timinangoya bɛ na o fana bɛ furu cɛ donc Jalo ni n'a damatan o de bɛ ka Mali furu bɔ dala ka Mali furu tiɲɛ mais ne yɛrɛ bɛ min fɔ dɔrɔn Jalo kuma in kɔnɔna la kɛ u k'a lajɛ bani ka furusa fana kɛ k'a wari caya dɔɔni a dɔ bɛ dɔ la n'a wari cayara dɔɔni a bɛ kɛ sababu ye caman bɛ sɔn ka segin kɔfɛ furusa ka nɔgɔya et puis ni furu min kɛnɛ bɛ na sa u ka amandi da cɛ kun a bɛ dɛsɛ cɛ min kɔrɔ u ka amandi da muso kun a bɛ dɛsɛ min fana kɔrɔ et puis sariya ka tiɲɛ yira u la k'a fɔ ni min ma furu la bato a bato cogo la o kuma ni sariya gɛɲɛ o bɛ da i kun a dɔ bɛ dɔ la n'o kɛra Jalo an bɛ siran an bɛ dɔ bɔ furusa la n'o tɛ furusa kɔni a bɛ don cogo min a bɛ sa o cogo la donc Ala ka hakili ɲuman di an ma. Diinɛ kɔnɔna na ani maaya kɔnɔna na yalima furusa kɔlɔlɔ b'a la. E tɛ yatimɛdenw cayalen la k'a sɔrɔ u faw ma sa yatimɛden o de cayalen don bi k'a sɔrɔ u faw balolen don denmisɛnninw kɛra yatimɛ ye bi k'a sɔrɔ u faw balolen don o ye furusa kɔlɔlɔ de ye i y'a faamuya muso minnu bɛ furusa ka taa k'u denw to e yɛrɛ ɲɛ b'a la o denw caman généralement bi o de bɛ kɛ dɔrɔkutalaw ye o de bɛ kɛ jouet-minɛw ye o de bɛ kɛ jogotigi ninnu caman bɛ yen parce que an ka misaliya ta i ka jateminɛ den yɛrɛ muso yɛrɛ kelen ka hali den lamɔ a ka kɛ Ala ka latigɛ ye i cɛ ka sa denmisɛnninw b'i bolo o marali ka nɔgɔn bon ni ba taara ba tɛ yen nɔ k'u subi tuguni a taara muso wɛrɛ de ta ka na n'a ye est ce que lafiya bɛ sɔrɔ wa denmisɛnninw kan k'u ka ladabu min sɔrɔ u kan ka ba tin ba ni fa ka lamɔ fila min n'o kan ka taa ni ɲɔgɔn ye o tin min kan ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ sɔrɔ donc n'o kɛra dɔrɔn o bɛ kɛ dusukun gɛlɛmantigiw de ye donc lamɔ tɛ se ka sabati cogoya si la donc furusa kɔlɔlɔ a belebele dɔ ye nin ye bon diinɛ yɛrɛ kɔnɔna na furusa yɛrɛ Ala subhanahu wa taala yɛrɛ ko a ko halala min dagalen don n'a ka ko Ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan k'o ye furusa de ye o ye Ala yɛrɛ kumakan ye i y'a faamuya donc furusa man ɲi n'an taara adamadenya fana kɔnɔna na an ka jateminɛ an ka adamadenya kɔnɔna na fɔlɔ la ni furu bɛ sa u bɛ taa furu sa kungo kɔnɔ de furu yɛrɛ tɛ sa dugu kɔnɔ abada furu bɛ taa sa kungo de kɔnɔ furu bɛ taa sa jiri min kɔrɔ b'a fɔ ko ni furu sara jiri o jiri kɔrɔ k'o jiri bɛ sa mais tellement que furusa ka ko mɔgɔw ye jiri tɛ sa dɛ u bɛ t'u dɛn ka jiri in nakasi k'a faga walasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko furusa ye kojugu ye Ala ka hakilila ɲuman di an ma o ye ne ka laseli inshallah kuma ka kɛ ni waati cogoya ye inshallah an ka waati a sera a dafara kuma jumɛn b'i bolo k'a lase lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la an danbe a tɛ fɔ mɔgɔ minnu kɔ farafinna kɔnɔ ani farajɛla ka taa se ayiwa diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulillah rabbil alamin Jalo y'a fɔ cogo min na farajɛla b'a lajɛ dɛ Amerikikaw yɛrɛ ye ne wele o don na k'u ɲɛ bɛ émission in na k'a diyara kojugu Ala k'an bɛɛ saba ma i ɲɛ b'o États-Unis min na silamɛ furu tɛ siri ye mairie la misiri la abada ni kɔɲɔcɛ ni kɔɲɔmuso ma na ne y'o ye États-Unis de a kasɛtiw bɛ n bolo n bɛ se k'a d'i ma i b'a jouer siri fila télé la donc o b'a yira k'a fɔ olu minnu yɛrɛ bɛ jamana kɔ kan olu bɛ avance la an kan parce que yan an m'a ye fɔlɔ muso bɛ taa misiri la silamɛ furusiriyɔrɔ mais Amerikikaw fɛ yen n y'a caman participer muso bɛ taa misiri la cɛ bɛ taa alimami b'a fɛ la taa fɔ u ɲɛna donc kumakuncɛ kuma la an bɛ dugawu de kɛ halisa furusa Ala k'a nɔgɔya jamana in kɔnɔ n'o tɛ kɔlɔlɔ bɛ furusa la fo k'a fɔ k'a to ten ka da ka malimatu ye min fɔ o de bɛna ni dɔrɔgutalaw ye o de bɛna n'a ɲɔgɔnna caman ye et puis furu mana don kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ Jalo i ka da la k'a fɔ hadamadenya de donni olu ni ɲɔgɔn cɛ mais tuma dɔ la furu mana sa Jalo o bɛ kɛ juguya ye o bɛ kɛ kɔlɔlɔ façon dɔ ye o bɛ kɛ n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na a bɛ kɛ rancune ye mɔgɔw b'u ban ɲɔgɔn na fo tuma dɔw la a bɛ taa jouer denmisɛnninw yɛrɛ kan sabula furu mana sa nin ni nin cɛ sisan nɔ fa b'a juru sama ko den tɛ taa ba faso la wali a tɛ taa ba fɛ yen ba fana b'a juru sama den tɛ taa fa faso la a bɛ tan Jalo nin bɛɛ kɔlɔlɔ de an ka hadamadenya kɔnɔ an ka société kɔnɔ sabu n y'o de fɔ ni furu donna a bɛ kabila caman de kalakala ɲɔgɔn na n'a sali nana kɛ sababu ye ka kabilaw fara ka kabilaw tiɲɛ fo kana kɔlɔlɔ se den minnu yɛrɛ sɔrɔla furu kɔnɔ ma kana kɔlɔlɔ lase olu ma n'akila o ye fɛn ye min ni a cɛ ka jugu o kuma halisa n bɛ wele de bila ka taa an balimakɛw ma u ka kɛ sabalibaga ye ni furu n'a bɛ don furu a ka don tiɲɛ kan furu a ka kɛ lakika kan i k'i fari fan bɛɛ yira n'o tɛ n'i ye yɔrɔ dɔ dogo muso selen kɔ i ka so
ayiwa muso ka taa b'o kalama o fana bɛ na ni fiɲɛ ye furu ale bi sa k'a ɲini an balakaw fana fɛ n'o ye anw yɛrɛ musolakaw ye an k'an jija ni an denw bɛ furu ka b'u bɛ don bogotiginiya la an ka furu tabiyaw yira u la an ka furu sigicogo ɲumanw yira u la jango cogo min na u mana don furu la a kana don furu tɛnɛ ka bɔ tarata n'akila an b'o de fɔ an balakaw ye bɛɛ ka kɛtulu kubara ka misali lajɛ formation ko in o de ye kuma kolomayɔrɔ ye dɛ Jalo an ka formation k'an denmusow kun n'u bɛna taa an ka denba ɲɛnajɛba in dabila an ka karamɔgɔw wele u kana ala ta fɔ kɔɲɔmuso ye k'a kɛ kasɛti ye ka taa ni a ye jango cogo min n'a taara sigiyɔrɔ la a bɛ se ka i janto a yɛrɛ la n'akila kumakan min kun bɛ n bolo k'a fɔ lamɛnbaa jɛkulu ye a n'an filɛbagaw ye farajɛla ani farafina Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka Jalo o de kun ye nin an bɛ dugawu don kɛ ala ka an bɛɛ sababa ma furu ala k'u kɛ furu barikalenw ye furusa ala k'a nagasi Mali kɔnɔ ala k'a nagasi Mali kɔnɔ furu ni a bɛ don ala k'a bɛɛ kɛ furu tutu ye wasalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin wallahi foyi kɔntɛnɛ da fo barikada kɔ Jalo ka da kan a bɛ cɛsiri min na an danbe na a bɛ baara min na an bɛ ala deli de an bɛ dugawu kɛ a ka teleso ye yarabi ala ka kɛ sini kɛnɛ ala ka kɛ yɔrɔ sabatilen ala ka barika don aw la aw minnu bɛ wuli ka yaala k'a ka nafolo bɔ ka isansi kɛ mobili la ka wuli ka yaala ka karamɔgɔw yɔrɔ ɲini ka na nin kumakan sanuma ninnu ta ka cari diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen wallahi n'an tora nin taabolo n'a ka ca ala fɛ inshallah jamana bɛ dilan jamana bɛ ɲɛ kulo kunnadi a bɛ ladilikan mɛn inshallah o tuma an ka foli belebele an b'o ɲɛsin Usman Sharif Madani Haidara ma an b'a fɔ ba Haidara wa ni baraji k'ala k'an ɲɛmɛ an na ciba sanumani kan kosɔn sɔli ala Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ani baraji an b'an balimaw fo k'u waleɲuman dɔn an kun y'a fɔ aw ye kuma daminɛ na cogoya min na Kumba Tangara Gogo Jam olu de kun bisimilalen bɛ an ka kɛnɛ kɔnɔ bi an bɛ yɔrɔ min na o ye Kadijatul Kubra ale kalanso kɔnɔna ye o la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'ala deli ala ka sigi yɔrɔ yira an na aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na farafinna kɔnɔ ani farajɛla an danbe kɛnɛ kan min sɔrɔla ka lase aw ma o kun ye nin ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'ala deli ala ka waati wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.